baba yare cɛni muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛ foli ni tani d'aw ma Amadu La Sana Konare ni y'an sigile kunnafoni kɛnɛ kan fɛn min ye fasiri kɛbaw ye dabaji karamɔgɔ an bɛ foli ni tani d'u ma sabula n'i y'a min ɲɔgɔn ko gɔngɔn duruna tɛ o b'a sɔrɔ in dɔrɔn fila de bɛ duguma minnu b'u magwan ka kunnafoni ɲini k'a sɛbɛ an bɛ foli ni tani d'u ma anw ka wuli ka jɔ a n'an ka cɛsiri diɲɛ don o don k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma na o ye k'a yɛlɛma todunkan na fɛn min y'an balimaw ye olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na baara in kɔni tɛ taa maa saba jɛ ko diɲɛ don o don Jibi Jakite ale bɛ fan dɔ in fɛ kumaso kɔnɔ Amadu L Konare kalanden min yɛrɛ jolen bɛ sa a bɛ ɲini ka ku karamɔgɔw la ale tɛngunen bɛ a karamɔgɔ la n'o ye journaliste Seydou ye an karamɔgɔba n'o ye Laji Daba Tunkara ye jamana ye ci bila a ma jamukan min bɛ sigi ORTM ka kɔmuso a na fɔ an yɛrɛ ko ye sabula fɛn min ye Malikura taasira ye kumatigiya b'a yɛrɛ bolo bi sɔgɔmadan na malidenw hakilina malidenw ka yeta jamana maracogo la ani gouvernement ka baara la a bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ɲininkali ye k'a di Daba Tunkara ma fɛn min y'a ɲininkali a ka taa Busamisɛn Gwa ministre la an na foli ni tanu k'a ye ka duwawu k'a fɛ a ye ka duwawu ɲini a yɛrɛ fɛ Jibi Jakite ni e ye mabɛnw kɛ bɛɛ kunnafoni kɛlen don dafara ye an b'a da ci wobow ka sɔrɔ ka Ali Konare ne bɛ n tɛgɛ don a ka di nati dabila diɲɛ negetɛna kɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le témoin seere Abdaramani Keyita nin y'a ka sɛbɛn ye Abdaramani ko bɔɲɛ laban ye boli a ma ɲa min kɔ a kɛr'o ye Mali ani G5 Sahel ni ɲɔgɔn cɛ furu kɔni zara k'a ko bɛɛ lajɛlen da kolonji k'a filenkolonji po sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye CEDEAO ale ye wulikajɔ ani gɛrɛndɛ minnu siri Mali kan hakilina minnu dalen bɛ jamana bɛ se ka jigin dingɛ kɔnɔ cogoya min na nin bɛɛ lajɛlen kun ye Mali ka se ka dɛsɛ Bamanjugu kɛlɛli la n'o ye terrorisme wale ye fɛn min ye bajanbilaya ani yɛrɛsagokɛw ka cɛrɛ anw ka jamana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali jamanakuntigi colonel Asimi Goïta a n'a nɔnɔw colonel Duru u ye nin faamu tigi o de kama u ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to Mali yɛrɛ ka jɔ a yɛrɛ kolo la Mali yɛrɛ a bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ lakana bunakun kan cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko o de wolola sebaw la minanbaw sanni ani kobaw kɛli Mali armée ye min ni colonel Sadio Kamara ale min ye kɛlɛcɛw ka ministre a b'i disi gosi n'a ye a b'i waso n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min y'o baara minnu kɛra o kɔni digira Faransi la fo ka taa fɔ k'a to ten jɛkulu min bɛ n'o sigilen bɛ n'a y'i ja G5 Sahel farafinna jamana 5 minnu bɛ cɛncɛn jamanaw kan u farala ɲɔgɔn na ko ka kɛlɛbolo sigi kɛlɛbolo min n'a bɛ wuli ka jɔ kɛ kana ka sabati Sahel jamanaw kan a jamana 5 yi maa dɔ nan'u dafa n'o yɛrɛ ye Faransi jamana ye ale de y'u kɛ jamana 6 ye Faransi yɛrɛ layidu ta k'a fɔ an ka jɛkulu in sigi o tuma n'a nafolow bi bɔ yɔrɔba min n'o y'a nafolo ko ye Faransi bi dɛmɛ kɛ kabako sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi y'o hakilina a n'o wulikajɔ minnu kɛ n'a bɛnna sababa ma G5 Sahel nana segin kaki o don ba joli ba dangan na Mali masakɛ Manden masa Ibrahim Boubacar Keïta ala k'a hinɛ ale yɛrɛ bi masaya la gulokiba kan cɛlen bɛ u b'a dasi ka taa yan fɛ u b'a dasi ka segin yan fɛ makɔrɔ kɔni b'a kɛrɛ de la maa caman kɔni bɛ minnu zɔmi ka ja olu kɔni y'a dɔn ka fɔ sabula ko ni Faransi b'a la n'a bɛna ni Mali ka lafiya ye Faransi kɔni bi fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ o bɛ se ka sɔnzoro cogo min sɛbɛnnikɛla ko G5 Sahel nana sigi wulikajɔw nana daminɛ G5 Sahel a nɔma ye caman mɛnɛ sisi ma bɔ a nana kɛ bariko langolo kolonkolonkan de ye musokɔrɔnbogo n'i y'i sigi fɛn t'i la n'i wulila k'i jɔ a bi ba taara bɔ i la G5 Sahel yɛrɛ a kun taara yɔrɔ min sigilen bɛ Bamako Badalabugukaw nana dɔn Bamakokaw k'a fɔ nin ye kolangolo de u y'u gɛn ka bɔ yen u gɛnnen G5 Sahel ye minɛnw jɛ u taara daga dɔ sigi Sevare terroriste yɛrɛ taara yen bunde G5 Sahel yɛrɛ maaw y'u yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko ka b'o don malidenw kɔni y'a dɔn k'a fɔ G5 Sahel kolankolon don sɛbɛnnikɛla ko a ko o n'a ta bɛɛ wulikajɔ n'u cɛsiriw de tun ka kɛ min bɛ se k'a to G5 Sahel a jɔlen bi to kɛlɛw cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko G5 Sahel ma se ka bɔ a nɔ la fɛn min ye Tchadikaw ye a ɲɛmaaya nana d'olu ma G5 Sahel ma se ka ko kɛ sabula Gwara de donnen b'a la Faransi fɛ ni Faransi ma sagona sɔrɔ G5 Sahel tɛ se ka putere kɛ sɛbɛnnikɛla ko o nana kɛ sababu ye fɛn min ye Mali ye ale ye kɛlɛ minnu kɛ ka se
minnu sɔrɔ fɛn min ye Faransi ye a sigilen bɛ ka Mali kɔnɔ G5 Sahel a président turu sele Mali ma Assimi Goïta de kun kan ka bila G5 Sahel jamana kuntigiw u ka jɛkuluba min bɛ o ɲɛmaya la lajɛba sen fɛ n'o y'u ka lajɛba seginna ye min kun kan ka na kɛ Bamako faaba kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko k'an bɛ don minɛ ko bi fɛn min kɔni ye Faransi masakɛ ye n'o ye Emmanuel Macron ye a ye wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ Mali bɛ se ka kɔli G5 Sahel ɲɛmaya la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o nana wolo kangarida de la Assimi Goïta a ye lɛtiri kɛ ni k'a ci fɛn min ye Idriss Déby Itno denkɛ ma n'o ye Mahamadu Idriss Déby ye k'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye an ka G5 sariyaw ye o y'a jira k'a fɔ san kelen kelen don o tuma février kalo min n'a jɔden filɛ nin ye Mali de kan k'a ka baaraw daminɛ lajɛ kan ka na kɛ Mali la o tuma i b'i jija teliyala lajɛ ninnu bɛ se ka kɛ cogo min a n'a wulikajɔw bɛ se ka sabati cogo min min bɛ se k'a to Mali jɔyɔrɔ ani Mali yɛrɛ ka minɛn ye min ye a bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kangarida o ka fisa wuli ka bɔ nɔgɔ kan Assimi ko o tuma fɛn min ye o baara minnu n'olu bolo dalen bɛ n'olu ma se ka kɛ u kɛ kuma na o tuma janni mɛkalo tile 15 cɛ Mali kɔni bɛna a ka baara ɲɔgɔnya sonsoro G5 Sahel kɔnɔ nin kuma in fɔ wulikajɔ ni baaraw daminɛna Faransi fɛ ka G5 jamana tɔw suruku o tuma ye Mahamadu Idriss Déby ye a kun kan ka na G5 kɛlɛminɛnw a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen ko nɛgɛ di Assimi Goïta ma maa ma na a ma maa ci o tuma mɛkalo tile 15 kununko dimanche Assimi Goïta ye cɛ min ye n'a y'a kali k'a turu yɔrɔ min na a bɛ de a bɔra ka sɛbɛnni kɛ k'a ci G5 Sahel ma k'a ladɔnniya k'a fɔ k'a ta kununko la mɛkalo tile 15 ka n'a bila bi la G5 Sahel Mali bi t'a la a sini t'a la a kɛlɛbolo min bɛ Mali la Mali sen bɔra la u k'u ka minɛnw bɛɛ kɛ ka taa ka bɔ Mali la. O kuma a kɛra G4 ye sa. G0 sakɛ. Ni Mali t'a la. G0. Ni Mali t'a la. A ko bi ban. Ni Mali t'a la fɛn bɛ wa? A banna. Ne m'a fɛ yen ko barikɔnangolo don wa? A kɛra G0 de. G0. A tɛ 4 yɛrɛ bɔ. A tɛ 4 min b'a la o dɔ bɛ se ka ko dilan. Kabako. Burkina sɔrɔdasiw tɛ ka boli. Joona. terroristes ɲɛ. Kosɛbɛ. Niger sɔrɔdasiw tɛ ka boli wa? Pareil. Mauritanie sɔrɔdasi bɛrɛ tɛ yen. A ka gɛlɛn. Min b'a la k'o ka fisa dɔɔni o ye Tchad ye. A dulonma de ye Mali ye. Tchad yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini. Kosɛbɛ. Yarɔ ko kɔni ɲamina. A banna. Bɛɛ de bɛ k'i yɛrɛ ɲini. Tiɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ye a ye communiqué kɛ communiqué min n'a kalanna kɔmuso la sabula fɛn min ye gouvernement ka kuma lasela ye n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye Buloba kɔni ale nana a ka sɔrɔdasi tenue b'a la communiqué jamijanba ye a y'a bɔ k'a da tubabukan ɲɛlen b'a da a y'a kala fururu minnu ni minnu kɛra n'o ye majɛ ye a y'a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan sariya sɔsɔ minnu kɛra Mali janbali minnu kɛra wa u ko fɛn min ye Faransi ye u ma Faransi tɔgɔ ko jamana dɔ bɛ yen min tɛ farafinna jamana yɛrɛ k'o sen donnen bɛ ko in na k'a bɛɛ lajɛlen ɲami farakala zo tɛ fila ye Faransi de ko don sɛbɛnnikɛla ko o tuma Mali ko n'a ma ɲɛ o kɔ ale sen bɔra G5 Sahel la wa fɛn min ye wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kɛlɛbolo ye a avion kana pan Mali territoire kan tuguni u k'u ka minɛn bɛɛ cɛ ne ka taa n'a ye yɔrɔ min y'u ja. An ye baw fara sɛbɛnnikɛla ko malidenw kun sigilen bɛ ni nin ye Assimi Goïta janjo de bi fɔ a kun sɛgɛrɛ de bi fɔ ani colonel cɛ 5 ko sabula munɛ o munɛ bɛ yen n'a karilen bɛ jamana la u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen fosi ni ka bɔ kelen Faransi gɛnna Balkani gɛnna Takuba gɛnna ambassadeur gɛnna accord farala Servali farala traité ko dabilara wa tiɲɛjalan kangarangaki o de bɛ ka fɔ a tɔ tora fɛn kelen bɛ yen G5 Sahel o kɔfɛ MINUSMA ka sigi min n'o bɛna kɛ juin kalo nata Assimi Goïta sago ye min ye malidenw ka intérêt ye min ye o kɛlen bɛ sɛbɛn ye o bɛna di Choguel Kokala Maïga ani Ablaye Diop ma o bɛ taa ka t'o fɔ Nations Unies na Faransi da t'a la sɔngɔrɔ ma fɛn min ye MINUSMA ye a bɛ to ani Sɔmako ma Fuma le kan lahila wala kutani MINUSMA fana bi gwɛ Mali armée kelen bi jɔ ni territoire la kana ye an bɛ se an bɛ lafiya kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le témoin kɔnɔ Sɛrɛ Seydou ne n'an tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn l'indicateur du renouveau Ousmane Daw kɔrɔ Ousmane a ye sɛbɛn kɛ a ko a bɛɛ n'a ta embargo kuma min bɛ yen n'i y'a maana a ko min ye k'a dɔn Kolowarikaw ka masakɛ Alassane Dramane Ouattara e ko i k'a dɔn a tɛ sigi kɛnɛ kan Faransikaw fɛ bi ani sini sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Alassane Dramane Ouattara bɛ diɲɛ ko o ko la bi hali ni suturali don i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Mali ale kun ka kɔrɔfɔ o bɛ maana a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ jɛrɛ de bɛ yen jɛrɛ bɛ yen ko min
mo nasaraka na 6e forum des marchés émergents i ka do Alassane atamu kene ka France ka fe aka o baro kunjeli la i ka do kele do ka bolodali minge o de fle minye ka do Emmanuel Macron ale de bina Alassane Dramane Ouattara bisimila ka jamana nyema jabala sula mina ninga puma i ka do Mali aka gerende mimbe anga no sidia una jewye ana wuliwa atna wuliwa i ka do puma ko de bina sebe koro mana nga sebe nikela ko hali ni ma min de i ka do misu mi yoro biela jele ba do fiyende ako minye ni ma fla mimbe no lubina puma Mali aka embargo wulili koka ako i ka do gele ya ba de be akonnala sabula Alassane Dramane Ouattara i ka do embargo ka wuli ka bo Mali ka akadi ale yere ka temefe beka sabula gele ya ba be ale yere ka jamana dala gele ya mi yere be jamana do mala ka furuku ka nyesi ama onga gole ya yoro e minye ma do mi yere bi sebe koro sira Emmanuel Macron nye foka tuti o kuma i ka do ko kuma abe boli fen fla de kan Alassane mona nyemi i ka do awa Emmanuel Macron ku ko imita o ta chugo indeka seben gala ka fola akoni ya ta ninga laje mi me talike ni wati na Mali yi jigida i ka do Togo ka masake ka no efori nyasimbe ale yere kase ka danyuman do ka pmanyonya ukura ya Mali ani sidia oni nywanje akode nasratike la Togo ka jamana nyema ye sian flake i ka do kolwari kase ka ta i ka do la selini suruna do ka fo Alassane Dramane Ouattara ye o seben gala ko Alassane tina se ka foi di jabila hali na masoro ka fo mi awa fakata France Allah an tora la sa abita France de atiso makoro nga saraka mine na Alassane kala imodi vla Allah kafo Alassane denge de o mangoro ni makoroni ala kan kunaja wallahi seben gela ko ako minye ka do nga fo Emmanuel Macron bela jele ba do ikado farafina jereje kulu chamambe ka damne wuro dugunya va CEDEAO ikado do ngoro kugolo do o Alassane ye Union africaine o do ngoro kugolo do o Alassane ye o nga Alassane minyere be ale yere koni ngele do iba fo telecommandi ni ikado Emmanuel ya bla yoro mino ale tise ka boye nga wa ikado abe boli biribi abe odeke seben gela ka fola ako minye pmanyonya mina teme Emmanuel Macron ani ka do Alassane Dramane Ouattara ni nywanje abina talike i ka do Mali pmanyonya kura mununu do ni Togo ka masake yala i ka do Mali jamana fama ba fe ka muneke lanyini munungera uba fe ka segu ko wa wali mo ka fota e jume i ka do pma de bina ta sebe koro dangana maya i ka do Emmanuel ale kloka onga sebe ni kala ko ni ko ingele yala akana bali mana sabula minye Emmanuel Macron ale kele du ki kalefe minga o de fendemo doye fe folo no dale do keneka nuba la ka i ka do ka korota noye abifo mon nasaraka na ikado kozi officiel munu mise ka bokene ka ne obi ka fo maye kode chronogramme ye wati ka fo Mali awbe kala take wati jona ka fanga bo sura subulo ode kozi officiel nga kozi officiel no ye ikado ngani ya juguya ni dana wali ya jugu munu ba jugoro sebeni gala ko folote dora de France ikado ale ko ni mala ka Mali bi katla France la ikado ti beuma ko irisika chekele ngana to Mali la ka irisika gwe ante ko yuka la nyini foloy ante la nyini fulana minye na ya njami ami irisike dugutigi ko de tike ami irisuke ministry ko hali irisika dengele ka begwe a instruire wo a fenwo fe ka bege ante ko ye la nyini foloy olu de faso do an fa dugolo ako de flere ante sebeni gala ko fulana e jume i ka do nga fo France ka soro belebele be i ka do an ga farafin jamana ka an tereke u ka wori ko fa ko mi mo sefa e kuma jago ya Malika to sefa la an gana se ka boda fo nyini ka mi bo ka wori ko la i ka do ko ofana o ye fulana e sabana e minye ako i ka do nga fo u ka la nyini na Mali ministry nyema mi be no na men na ka ko to bela jelelo no ye shogali ko ka shogali fana gwe Shogal premier ministre a vie. Ande, mi frati no eredo. Como do? Shogal era tibo alable. Premier ministre a vie. Ni balide un benora wa. Aminya lo. Awo kala ke to na. Kana tige ka bo premier ministre a vie. Kana tige ka bo ngunya nyimine do afana ngwa Mali ko. Amaja. Ni stange France daba la ko to kata. Atita ande. Sebeni kala ko sabana e jume ikado nga fo France ka obafe Mali e ikado nga fo awa checkse ya kami fo ni Mali yere be ka se ki nye korota ki jo face à face ka nyesi France ma ikado awa o ka dabla awa France ka o ka to ni oluko ama chu anga fo chukuchuku anga na se ka nye jo ngela ndeme na boy atimi de baby ande no de uka dore fo kuluba unna na $8 ni mangoro manga me be kama ko me
Mais Ibrahim, mais comment toi tu peux dire ça? Mais je peux pas accepter ça. Ne répète plus ça. Des indies. Wallahi. Allah. Eko makoroma asimi wele ko venez vous clarifier à peau. Ne ya dongo makoro indi mabonya ko yi. Wallahi. Makoro ngele président. Anna ko folo malla. Ako ibe kama ibita ngume ngako yomina na gawo. Awoke. Ibe katara. Wallahi. Depuis ya nya dongo ngele indi mabonya. Neko ata ko aka asimi wele ko venez vous clarifier wa. Aka asimi wele ko clarifier. Clarifier ko. Allah wala ko. Na we ni manguru mai. Ni manguru ma tuma ka go. Na ya jara mina kulo koro. Abda duguma. Akobi dauma. Kuna fone fle anye minzalo ka bo indicateur gono aka bido boli la. Jeka pip kaka fréquent la kodo. Nege kanye tan flasera Bamako. Ka fo digine o ka bonya masegi be awye. Jeka pip Kalamo Seydou mbala tugo be di kokura Amadou Ali Konare dote bo fo ila kwa hakete do min tiga do ka boni sabenye ango mi ma nouvelle horizon toguna a Traoré nyere douani do ni ya ka sabenye toguna Traoré ko chebo daye yere boy wuli ka jo ani chesiri mi na kera boulevard de l'indépendance la jekulu ani demisen jekulu munum bara la nywanga ani fe mi kulu warawye mi ngani ajiraye ko jira Mali armela opération espoir tous fama akoni ya ka lajɛ jumado mekalo kiletani saba ningara lajɛ belebele baye sabula jama de songona ka bɔ I b'a fɔ lahara bolo akwa me do minɛ ko bi fɛn min ye Mali armée u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na u ye se min sɔrɔ o kɔni jalen bɛ jamana maa caman ye o de kama fɛn min ye jamanaden dɔw ye u farala ɲɔgɔn kan hakilina kɛ kelen ye ani ka wuli ka jɔ sabati min bɛ se k'a to laɲini bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sebenigala ko ako coordination espoir tous fama o togola Baba Tangara ale ye kumata sabula fɛn min ye boulevard ya kun valembe jamana tew I b'a fɔ didenw Sebenigala ko fɛn min gɔni ye armée ka sew ye ani armée a ye jɔyɔrɔ minnu da armée bɛ ka baaraba minnu kɛ a da magara nin bɛɛ lajɛlen la président mouvement espoir a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye jamana ye a ka taa ɲɛ jamana yɛrɛ a ka jija bɛ se ka sabati cogo min o ti kɛ fiyewu fɔ armée yɛrɛ a ka se min n'o sɔrɔlen bɛ dɔ de ka far'o kan sabula an bɛ don minɛ ko bi a ko armée ka cɛsiri n'a ka jija kɛlen bɛ sababu ye Bamanju yɛrɛ de b'u yɛrɛ ɲini bi sabula kunkolo tonnen don président mouvement Mali espoir a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko an bɛ don minɛ ko bi jɛkulu caman de farala ɲɔgɔn kan ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma I n'a fɔ Mali misali y'o ye cogo min ka nin lajɛ ba in kɛ a ko front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali FUSI Mali force armée a ko olu kan ka wuli ka jɔ u ka wuli ka jɔ n'u ka jija la u kan ka dɛmɛ jamanadenw de fɛ I mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu ko u bi min ɲini Assimi Goïta fɛ k'a ka négociation dabila ni CEDEAO ye san 5 a ka tɛmɛ n'o ye ko malidenw y'o de d'a ma Sebenigala ko M5 RFP o togola Jamil Bitar ale ko Fransi ka taa ka bɔ yen Fransi ka dégager ka bɔ yen Fransi n'a dɛmɛbaaw ka dégager ka bɔ yen an tɛ Fransi fɛ tuguni an tɛ CEDEAO fɛ an tɛ MINUSMA fɛ Adama Bɛni Jara fɛn min ye katikaw ka den n'o ye Ben le cerveau ye ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu n'olu kan ka kɛ jamana kɔni mana tɔɔrɔ sɔrɔ jamanaden bɛɛ kan ka wuli ka jɔ de kɛ wa ko bɛɛ ka wuli bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan bɛ se k'a to Mali armée ye se min sɔrɔ dɔ bɛ se ka far'o kan a ko an bɛ don minɛ ko bi galo de bɛ ka da armée la diɲɛ seleke naani jamana setigiw fɛ fɛn min ye général de brigade Umaru Jara ye ale yɛrɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ Sadio y'a cili laban min kɛ ka jamana dɔw don a sen kɛ o kɛra sababu ye maa caman bɛ olu yɛrɛ k'u ka danaya kuraya fɛn min ye Mali armée kan min k'a gili sinsin Ben le cerveau ko a ko an bɛ don minɛ ko bi se min ni Mali y'a sɔrɔ o se de bi sinsin Modibo Keita ka se fɛn min ye Mali marabaw ka se ani Mali armée ka se o de bi boli Faransi a n'a dɛmɛbaaw kan n'o ye États-Unis ye a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn kelen bɛ yen min jɛlen bɛ I b'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ colonel Assimi Goïta colonel Maliki Diawo Choguel Kokala Maïga colonel Modibo Kone colonel Ismaël Wage colonel Sadio Kamara nin bɛɛ lajɛlen ye maliden ɲumanw de ye ninnu ye Mali kanu ni nka u yɛrɛ ni de di min bɛ se k'a to Mali ka bɔ nɔgɔ la o tuma an kɛlen kɔfɛ ka nin cɛbaw sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ɲɛtaga ka sabati an kana sɔn cogoya si la min bɛ se k'a to u ka tilanna maa wɛrɛ bɛ yen min kumana Sékou Tunkara le politologue de New York a ko fɛn min ye urgent et très bonne nouvelle ale souvent ale ko machine ale ko dɔrɔn urgent ne ko Kante ka vote o politologue de New York wa a bɛ min wa
Désormais, moi je me déclare les politologues très très urgents. Ou bien la place restera vacante. Autoproclamé. Ni b'a fɛ i ka réveil ka wuli e k'a bila Segu Tunkara la i sagona waati n'a ko très très urgent très bonne nouvelle Malien Java Juguba kun bɛ Mali kan ko France avion dɔ pan dɔ bɛ Mali kan u ka hinɛ a la sa k'u ka hinɛ a la Ture ti hinɛ koyi comme Kari Ture ali maa min di Segu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Segu Tunkara ye politologue a ko fɛn min ye maliyenw ye k'an ka continuer ni lutte ye a ko a bɛ gɛlɛya an bɛ tɔɔrɔ hali n'an ye san 100 kɛ lutte la n'an sara an denw bɛ lutte continuer an ka bɔ tubabuw bolo o tuma fɛn min ye wulikajɔ n'o kɛlɛ ye an kan k'o baara de kɛ a ko Asimi Goyita ko tɛ Choguel ko tɛ Sadio ko tɛ sabula olu bɛ taa ka bɔ yen Mali de bɛ to yen o tuma an bɛ kɛlɛ de continuer jamanadenw k'a bila u kunkolo la hali marabaa minnu b'an kunna bi n'olu bɔra yen an ka kɛlɛ continuer min bɛ se ka to farafinna a bɛ se ka bɔ tubabuw bolo cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jɛkulu o jɛkulu n'o bɛ Faransi kɛlɛli la u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Mali fanda 4 fɛ sanga ni sanga an ka to ka bɔ k'an ŋaniya jira an bɛɛ ka kɛ kulu kelen ye Segu Tunkara le politologue de New York ale y'o fɔ o kaɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye CDM collectif de défense des militaires u ka wuli ka jɔ n'u ka nin cɛsiri kɔni a kɛra bonyaba de ye a kɛra makamaba de ye sabula a kɛra sababu ye fɛn min ye Mali armée k'a senkɔrɔma dondo dɛmɛ min bɛ ka taa jamanadenw ma ka taa Mali armée yɔrɔ denmisɛn kunda ka n'o misali jira kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la journaliste Seydou ne y'an tigɛ don ko kura kunnafoni sɛbɛn la preuve parce que Umaru Konate nin y'a ka sɛbɛn ye Umaru ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ na ko wɛrɛ bɛ senna a ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ min ye i k'a dɔn Mali sinsinbere o ye sɛnɛ mɔni ani baganmara nka an bɛ don min na i ko bin an kana sɛn ka kɛ bin kan a ko i k'a dɔn ni gɛlɛya bɛ fɛn na gɛlɛya bɛ sɛnɛko la a ko i k'a dɔn ni wulikajɔ n'a ma sabati joona a ko i k'a dɔn ɲinan samiya a bɛ kɛ gansankolon ye wa min ye kɔngɔ sɛnɛkɛlaw u bɛna ɲandi wa fɔ i k'a dɔn jamanakuntigi a ka wuli k'i jɔ a kɛjɔyɔrɔ la Muaru ko a bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na min ye i k'a dɔn a wa nɔgɔ ko o kɛlen don kataba 4 solasiri 6 ye i k'a dɔn waati o waati n'i ye sumaɲɔgɔnya kɛ samiya tɛmɛnenw na i b'a ye k'a fɔ awa kalo 3 min bɛ yanni samiya yɛrɛ cɛ o b'a sɔrɔ nɔgɔ ko a fɛɛrɛw a n'a dalu bɛɛ lajɛrɛlen tigɛlen don nka an bɛ don min na i ko bi ɲinan Seydou an bɛ donni min na i ko bi ko Mali duguw bɛ yen engrais ma hali cɔli kɛ o dugu dɔw magasin da la fɔlɔ kuma tɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa a kuru yɛrɛ magasin fali ma sɛbɛnnikɛla ko nin ko in nana cogo di a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ min ye i k'a dɔn sɛnɛko nasiratigɛ la cakɛda bolofara min bɛ yen n'o ye CMDT ale kɔni ne bɛ wuli ka jɔba kɛ a sinsinbere dɔ ye engrais ka dusa ni kana n'a ye an ka jamana kɔnɔ o kama fɛɛrɛw ni dalu bɛ ta min ye i k'a dɔn maa minnu n'a nali ka kan ni k'o doncogo n'o bɔcogo bɛɛ lajɛrɛlen kɛ ko gɛlɛyaba bɛ ɲinan ta la a ko gɛlɛya fɔlɔ kɛra mun ye coopérative minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don kɔɔri sɛnɛko ma n'i y'a sɔrɔ bisi bazaba kun donna o la min y'a maa caman bɛ yen olu kɔni siga kɛlen don kurutu n'a kɛra sababu ye député kɔrɔ caman bɛ yen ka fara Bakari Togola kan u bɛɛ lajɛrɛlen minɛna ni k'u datugu k'u ka kiiriw ni ko bɛɛ lajɛlen to kasoko la sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛya kɔlɔlɔ dɔw bɛ nin ko in cɛma a ma sɔrɔla k'a fɔ min ye wulikajɔ minnu tun kan ka kɛ i k'a dɔn dugu jɛra an na k'a sɔrɔ an bɛ dilan da la hali bi n'a ka bi a k'o de kɛra sababu ye jamana faamaw ye sariya ta sa maa dɔ bɛ yen u ko min ma administrateur min jɔ a ko Bakari Fɔnba u y'o de ta sa ni k'u sugandi ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi e k'i mago don nin ko in na yanni karatu maa minnu ni zoma kule minnu bɛ yen n'u kɛlen don ka sɛnɛkɛlaw jigi wari olu ka ko olu ka ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko o administrateur min sigira o bɛ baara minnu na i k'a dɔn awa dɔw kɛra tɔkajɛ sabula min bɛ tali kɛ i k'a dɔn dugu jɛra an na k'a sɔrɔ dilan yɛrɛ ma fɛsɛ kuma tɛ dali ma o tuma o kɛn bɛ gɛlɛyaba ye min na i k'a dɔn engrais ko kɔni gɛlɛyalen don an bɛ donni min na i ko bi nka sababu ye fɛn jumɛn ye maa caman bɛ yen i k'a dɔn minnu ma mamu olu ko gɛlɛya min bɛ jamana kan n'o ye taa ni ka segin gɛlɛya ani dɛngɛrɛnɛ minnu bɛ yen i k'a dɔn ko o b'a ju la nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛko ɲɛdɔn kabini lawale olu ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ ko o ko bɛ yen n'a donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ bisi bazana maa ŋaniya jugu ni danna jugu
dugutigiw bolo ma bila la n'olu ka sɔrɔ ye yɛrɛ sɔrɔ kun sɔrɔ ye i k'a dɔn k'a bɛ gɛlɛyaba don kow la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye tile filanin na administrateur min bɛ yen n'o ye Bakari Fɔnba ale yɛrɛ ye taama kɛ a taara Banikɔ mara la taama min kɔnɔna la ani sɛnɛkɛlaw kumana nka kuma min senfɛ i ma kuma Mamu cogo o cogo min ye tiɲɛ lakika ye o de bi da kɛnɛ kan para sɛbɛnnikɛla ko o ka gɛrɛ u senfɛ a kɔni y'i da masunya k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye m'a ɲini aw fɛ min ye ɲina kɔɔri sɛnɛtaw a ye dɔ bɔ a kɔɔri kɛnɛ hakɛ la a k'aw bɛrɛmadigi ɲɔ ni saɲɔ ani tigaw kan walasa an bɛ se ka kisi kɔngɔ jugu ma san nataw la a ko n'i ye nin fɔ sɛnɛkɛla ye kuma tɛ fila ye koyi a b'a la ka f'u ye de a ye kɔɔri ko da kɛrɛfɛ i k'a dɔn nɔgɔ tɛ jamana bolo k'a di aw ma ka bɛn n'i k'a dɔn awa nɔgɔ sɛnɛ ni kɔɔri waati ye a ko kuma in a b'o de ko fɔ sɛnɛkɛla minnu sɔmi ka jan olu kɔni y'a tɛrɛbu k'a ɲininka nka o bɛɛ n'a ta a ye kuma Mamu ni k'a kɛ bilasirali ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ se ka faamuya cogo di an bɛ waati min na i ko sisan yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔ hakɛ min bɛ yen n'o tun ka na an ka jamana kɔnɔ o tun bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa nɔgɔ tɔni 1000 ani tɔni 800 na sefa wari miliyari i k'a dɔn awa 66 ani a kunkanfɛ o de tun ka don la ɲɔgɔnma b'a sɔrɔ o b'an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ dɔɔnin minɛ i ko bi 100 sarada la hali buruburu 10 n'o ye 10% ye o ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko ka fara o kan i k'a dɔn nɔgɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko ɲɔnɔgɔ i k'a dɔn awa sefa wari miliyari 58 miliyɔn 300 ani a kunkanfɛ o kan ka don la ɲantuma b'a sɔrɔ o natilen don jamana kɔnɔ nka an bɛ dɔɔnin min na i ko bi i k'a dɔn papaga mana o fana la o kuma k'o bɛ se ka faamuya cogo di ka fara nin bɛɛ lajɛlenlen kan ire min bɛ yen ni sɛnɛ tɛ sabati ire kɔni nakɔ o kɛrɛfɛ tɛ ɲantuma tun kan ka sɔrɔ o fana caman baden kɔni kun b'an ka jamana kan tɔni 94 ani tɔni 300 nka an bɛ dɔɔnin min na i ko bi mɛ kalo tile 13 tɛmɛnen an kɔrɔ o y'a sɔrɔ papaga mana o fana la o kuma k'o bɛ se ka kɛ cogo di i k'a dɔn ka jamana faamaw sigilen to maa min bɛ yen sa n'o ye Sulemani Fɔnba n k'a fɔ ten ale min kɛra administrateur judiciaire ye ale kɔni b'a la ka wuli ka taa sɛnɛkɛlaw lafaamuya nka o bɛɛ n'a ta a bɛ ka kuma minnu fɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ nɔgɔko la ɲina min yɛrɛ la sɛnɛkɛla caman sirannen don jamana faamaw ye wuli ka jɔ kɛ sabula a kɔni a bɛ fali kun fɔlɔ dɛ nɔgɔ ko a y'a fɔ an sigɛlaw ɲɛna dɛ ni nɔgɔ tɛ an k'an ka kɔɔri forow da kaba la o b'a an ka taa an ka forow da o b'a la o de b'a la ka fiyɛ fɛrɛ la wa ne nka jɛ in nka maɲa in b'a da an bɛ waati min na i ko sisan nɔgɔ hakɛ min kan ka na ka bɛn ni samiya i ma kɔɔri sɛnɛ tile hakɛ dɔ de bɛ yen nɔgɔ kun fɔlɔ kan ka bɛn n'o y'a sɔrɔ nɔgɔ ma se e ka faaba yɛrɛ kɔnɔ kuma tɛ magasin na foro la cogo di n'i ye kɔɔri sɛnɛ waatini min bɛ yen ni nɔgɔ kun fɔlɔ bɛ don n'o tɛmɛna hali n'i ye nɔgɔ bɔrɔ kɛ kɔɔri jugulen kɔrɔ a tɛ foyi ɲɛ a ye bilen o de gɛlɛya de ye maa caman sɔrɔ salon wa Mali b'o kɔngɔ de la wa salon nɔgɔ ko in gɛlɛyara dɛ o kɔngɔ de b'an na ji ma kɛ fɛn saba nɔgɔ bɔrɔ kelen sisan a bɛ 8,000 ani 400 ani 600 nɔgɔ bɔrɔnin kelen tɔni y'o ye wa kilo 50 8,000 ani 600 sɛnɛkɛlaw tulo b'an na a ma ɲɛnabɔ dɛ nɔgɔ b'o de la sisan anw tora a la ɲinan koyi n'i tun ye 5000 bila ka di maa o maa ma ko nɔgɔ k'i ka foro la o tun bɛ bɔrɔ 5 bɔrɔ 4 sɔrɔ nka sisan n'i ye 5000 o ye nɔgɔ bɔrɔ kelen ye a tɔ bɛ don jisuma na a gɛlɛyara koyi jamana faamaw ye sigi kɛ a bɛ fɔ min ma conseil supérieur de l'agriculture sɛnɛ kolatigɛ jɛkuluba min ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ jamanakuntigi bolo ale kɔni ye cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ ko fɛɛrɛ ka kɛ nɔgɔ ka jigin 2,000 ani 500 la nka o bɛɛ n'a ta ɲinan o de fɔra samiya kura min bɛ ka na o de bɛ ta o la subvention de bɛ ta o la nka yan'o cɛ nɔgɔnin min bɛ yen o kɔni o bɔrɔ de bɛ 5000 magoɛ la n'i bɛ kulubala sɔrɔ a ci lase yen dɛ n'o tɛ sɛnɛkɛlaw on est frustré Asimi Goita Sogɛli Kokala Mayiga a ye fɛn bɛɛ kɛ nɔgɔ a kana n'a ye jamana a ka nɔgɔ sɔngɔ jigin o tuma minnu bɛ yen n'u bɛ balani dunun ta transition waɲɛ ka ɲi u ka kariya u ka tiɲɛ fɔ jamana faama ninnu fana ye k'a dɔn ko gɛlɛya bɛ sɛnɛkɛlaw kan u se ye min ye u k'o kɛ sabula maa dɛmɛni o ye ka tiɲɛ dɔ fana f'a ye u bɛ ka wari min don ka malo subventionné o tɛ tiɲɛ ye dɛ u k'a don nɔgɔ la k'a di sɛnɛkɛlaw ma nɔgɔ de bɛ subventionné ɲɔ de bɛ sɔrɔ tigɛ bɛ sɔrɔ f'an b'o dɔ feere ka malo san subventionneli yɛrɛ tɛ n'i y'a subventionné o bɛ commerçant damadɔ fana b'i kɛ maillot la u bɛ min kɛ ka subventionné u ka taa engrais de san ka taa di sɛnɛkɛlaw ma a banna wari minnu balannen bɛ n'u ko ko dɔ bɛ ka an ma impôt an ma fɔ ko dɔ ka fara an t'o si fɛ an t'o fɛ an ma droit ɲini ayi
aw ma foyi ɲini a ma fura ɲini a ma ji ɲini nɔgɔ ka taa di sɛnɛkɛlaw ma cikɛlaw nɔgɔ ka d'olu ma dɔrɔn anw mi balo an mago tɛ président na an mago tɛ sɛnɛkɛlaw ko a ye kuluba ta a ye primature ta a ye assemblée ta nka a ye nɔgɔ sa a ka nɔgɔ di anw ma anw yɛrɛ bi ci kɛ an wɔsi la k'an yɛrɛ balo ka jamana balo munna u dɛsɛra k'o kɛ ni u ma nɔgɔ di sɛnɛkɛlaw ma dun ka fa ka sabati baaraba minnu kɛra lakana sira fɛ a bɛ kɛ fu ye a bɛ tiɲɛ dɛ parce que kɔngɔtɔ sago t'a yɛrɛ la kɔngɔtɔ sago t'a yɛrɛ la o tuma Asimi Goïta malidenw bɛ k'i lajɛ joona Jibi cɛ ka pep Amadu Ali Konare ne kɔnɔ si de b'a masaya n bala cogo bɛ di Seydou min ye kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon tuguna a Traoré Jɔakɛ a kumana ko kura a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ M5 RFP e ko gɛlɛya a bɛ ɲini ka kulusi muguba dɔw cɛ la n'i ye M5 ko fɔ jɛrɛjɛkulu caman de bɔra i k'a dɔn ni kana kafo ɲɔgɔn kan ni ka politiki cuwadaw yɛrɛ la u ko M5 RFP a ko min ye jɛkulu mun y'a tu tigɛ ni hakili b'a la i k'a dɔn EMK a bɛ ale ko fɔ min bɛ tali kɛ Cheikh Umaru Sisɔkɔ min ye k'a dɔn ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula jɛkuluba dɔ bɛ u ko jɛkulu min ma ko EMK n'o ye k'a dɔn awa Espoir Malikura olu de kɔni nana wa fara ɲɔgɔn kan maa wɛrɛw bɔra yɔrɔ wɛrɛ jango a waati y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'u tun furukulen don kosɛbɛ o de jɛkulu kafora ɲɔgɔn kan nka min ye k'a dɔn bɛn kɛra wulikajɔw la fo ka Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ k'a ka fanga dafiri nka an bɛ donni min na i ko bi i k'a dɔn tilali kuma selen sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i k'a dɔn u bɛ ɲini ka baw fara a ko tile filanin na i k'a dɔn ŋɛɲɛ ɲiminen kɔ M5 yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye ɲɔgɔn ka dulokiw fara ni ka ɲɔgɔn bɔkisi a ko an bɛ don min na i ko bi e ko k'a dɔn u ka gɔngan yɛrɛ tɛ ɲini ka se Cheikh Umaru Sisɔkɔ ma wa sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min a kɔni a bɛ ɲini ka gɛlɛya dɛ aw tɛ fanga na aw bɛ kɛlɛ la aw bɛ fanga na tuguni aw bɛ kɛlɛ la ni maa o maa ko ci jɔn fanga ma u ɲɛ bɛ primature de la e ka mɛn Sogɛli de ma sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn awa Cheikh Umaru Sisɔkɔ a n'a jɛw olu yɛrɛ de wajibiyara sa ni ka barodalasigi dɔw kɛ barodalasigi mun na i k'a dɔn cɛkɔrɔba a sɛbɛkɔrɔ kuma na a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa wale ɲuman kɛli ani a fɔli n'i y'a fɔ maaw b'a fɔ a b'i baraji tiɲɛ nka ni fitiriwale jɛra u ka fɔ la i k'a dɔn n'i ma to k'a hakili jigin i ye fɛn mun kɛ i k'a dɔn k'a hakili kɔrɔsiyɛn waasa a ka danyɔrɔ dɔn a yɛrɛ la a ko o de kama a bɛna a ɲɛfɔ a ko n'i ye k'a dɔn M5 RFP ta a daminɛna cogoya min na maa kuraw de farala kan wo n'o tɛ a bɛ daminɛ donni min na u maa dama dɔnnen don wa i k'a dɔn u bɛ ale ka tɔn min ko fɔ ni o ye EMK ye a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ EMK ye tɔn ye tɔn min bɛ yen a tu tigɛra don min a y'a don bɔ k'a bin k'a kɛ yɔrɔ fɔ a kɛra lɛrɛ min na a y'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ di a ko mouvement EMK min ye k'a dɔn mɛ kalo tile tan san 2020 u ye jɛrɛ dɔ de kɛ jɛrɛ min kɛra Maɲamugukaw fɛ yen ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min na u ko min ma comité de pilotage n'o ye k'a dɔn a ko latigɛ n'a ko ɲɛnabɔ jɛkulu minnu b'a la ɲɛnamaya na maa 17 o maa 17 cɛ la i k'a dɔn coordinateur danaya dɔ dara o maa ɲɛma kan k'o kɛ ale Cheikh Umaru Sisɔkɔ ye a ko baaraw daminɛna nin daminɛ cogo de la nka i k'a dɔn k'a fɔ min ye kɔni awa sumala ma ja ɲinɛ min kɛ nɛrɛ kɔ a ko an bɛ don min na i ko bi k'olu balila ka maa dɔw de mɛn minnu nalen m'u yɛrɛ kɛ k'olu ye EMK tigi ye fɔ olu kariyara k'a fɔ ko Cheikh Umaru Sisɔkɔ gɛnna ka bɔ a ɲɛmaya na ale yɛrɛ fɛ ko ninnu kɔni ye tibitaba ka fɔlaw ye Cheikh Umaru ko a ko an bɛ donni min na i ko bi awa i k'a dɔn a b'u hakili jigin k'u ɲinɛna dɛ a ko min ye k'a dɔn surasiw bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na bi jamana lakanani na o yɛrɛ de majigin ni k'a dɔn o cɛsiri n'olu laɲagarili kama ale Cheikh Umaru Sisɔkɔ n'a jɛw u b'a la k'u da di fɛn caman kan sabula a ko i maa min bɛ fanga fɛ o i tɛ fanga fɛ i k'a dɔn finitigilakaw bɛ wulikajɔ min na bi a dogolen tɛ maa na o tuma i k'a dɔn ale ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de ye transition bi ɲɛ cogo min na waasa laɲini minnu kɛra k'a fɔ fɛn minnu man ɲi olu bɛ se ka lakilen cogo min na a ko laɲini tun ye o ye a ko transition nin ye an ye a tako filanan kɔnɔ tako filanan min bɛ yen k'a dɔn jɔnko a la fɔlɔfɔlɔ dɔw kɛra o ma kɔ tigɛ sabula minɛnw kow da jiginna kosɛbɛ filanan min nana ni ka primature yɛrɛ kalifa M5 RFP la i k'a dɔn ko yɛrɛ fana bɛ ɲini ka kɛ jigiwariba ye a bɛ fɔ min ma ko i k'a dɔn trajectoire n'o ye i k'a dɔn awa transition a bɛ ka taa sira min fɛ ko ni yɛlɛma ma don a kuntilenna na i k'a dɔn
k'ale ɲɛ tɛ ko la fɔlɔ dɛ a ko maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ wale cɛjugu ninnu na a ko maa filaw tɛ koyi ko nin bɛɛ ye maaw ye minnu labɛnnen don Sogɛli jɔmɛ maa minnu kɔkɔrɔ kaki i k'a dɔn u b'a la ka juguya wale ta ka ɲɛsin ale n'a jɛw ma a yɛrɛ ye cuwa fɔ kɛ koyi a ko an bɛ don min na i ko bi maa min bɛ yen ni o ye Buba Tarawele Buba min bɛ yen n'o ye Sogɛli ka maa labɛnnen ye a ko a b'a fɔ a ye a k'a fɛrɛ minɛ ka jisuma k'a koliji la min ye k'a dɔn awa maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Cɛmɔgɔ Mayiga Aliyu Sangare n'u k'a ma Bidi ka taa se Ramos i k'a dɔn min ye Kadɛri Mayiga fo ka taa se minisiri Ibrahimu Ikasa Mayiga a ko o n'a ka minisiriya bɛɛ ale b'a f'u ɲɛna u ka jisumanin k'u koliji la sabula min ye k'a dɔn EM ka ko sigira sigi cogo min na ani M5 kɛlɛw nana na cogo min na i k'a dɔn a dogolen tɛ maliden si la sabula ko donja ko tɛ o tuma an bɛ min na bi n'o ye jamana yɛrɛ ka basigi bɛɛ ni kelenya kana faso ka bɔ nɔgɔ la kɛnɛma jugu b'an kan n'an yɛrɛ dama ma se ka bɛn ko la a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o tuma a ko ale bɛ jalaki min bi Sogɛli kan i k'a dɔn ka kow ba ma yɛlɛma i k'a dɔn ani ka kuma fɔ mun tɛ kuma jɔlenw ye i k'a dɔn k'o de bɛna kɛ sababu ye ka Sogɛli ka fanga sɛbɛkɔrɔ sɛgɛ sabula maa n'i ye jɔyɔrɔ dɔw sɔrɔ i ba jamana yɛrɛ primature fanga bɛɛ b'i kama kɔrɔ o kɔfɛ tuguni kana kuma fɔ kuma minnu tɛ olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ an tɛ kuma sababa ye a ko i k'a dɔn a bɛ maa caman fɔ a jigi kɔ i k'a dɔn faama ale ka kow la o tuma a bɛ min fɔ i k'a dɔn olu ka dɛmɛ bɛ transition ye souverainetigilaka minnu bɛ yen n'u bɛ baara la u b'u dɛmɛ bi u b'u dɛmɛ sini nka u bɛ wele da min ye Sogɛli bɛ taabolo mun na ko i k'a dɔn u ka segin u kɔ ni a ma segin a kɔ a ko i k'a dɔn ko transition tɛna kun cɛ ale ye Sɛki Umaru Sisɔkɔ a n'a ka jama o fana bɛna weleli kɛ ko i k'a dɔn monument de l'indépendance hali bi ko a bɛ jama bisimila dɛ ko ten dɛ awɔ o tuma ko nous m'u farati si la transition de rupture ne devient pas une réalité EMK va faire un appel de mobilisation contre le pouvoir kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon na a ka bidon bɔli la Ala ka jisuma ka Amadu El Konare misitigiw bi ɲɔgɔn bana ni dura ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sirène fasiriba n'o ye Yakuba Tarawele y'a ka sɛbɛn ye Yakuba ko ministère des transports mun de bunne binnen bɛ jamana kan nin cakɛda in na sabula fɛn min ye kiiri camanba de min kɔni dara ka cakɛda in sɛgɛrɛ a bɛɛ lajɛlen cakɛda in kɔni ye bɔgɔ de furu u taara bi dugu ma po Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fonctionnaire dɔw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye minnu bɛ baara kɛ port ni transitu la ka u jigi da maa min kan n'o ɲɛmaa ye Kilego Jara ye olu nana ministère wele bɔgɔ jeni kan décret min n'o ye décret numéro 2014 100 TRM min dara février kalo tile 20 san 2014 o bi hakɛ dɔw fɔ min kan ka ta ka lase port an'u bolofaraw ma n'o ye transitu ye o décret in kɔni u nana ka na kɛlɛ wuli k'a jɔ Sɛbɛnnikɛla ko maa minnu Ngodo minnu bi baara kɛ frontière la Kuremali Diboli Mayina Mine Zegwa Hɛrɛma kɔnɔ Kuri a n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔni ko décret in kɔni a bi hakɛ dɔ de di olu ma o tuma fɛn min ye jamana y'a k'u bila u ka hakɛ la Sɛbɛnnikɛla ko prime ani avantage minnu kan ka d'u ma fɛn min kɔni y'o ko ye fɛn min ye Cour suprême ka bolofara min section administrative o yɛrɛ laban nana kiiri tigɛ fɛn min ye octobre kalo tile 18 san 2018 ani octobre kalo tile 18 wɛrɛ avril kalo tile 18 wɛrɛ san 2019 ka jamana ɲangi k'a fɔ fɛn min kɔni ye miliyɔn 948 o ka sara baarakɛlaw ye jamana ye bɔgɔ fure premier ministre a donnama kama ale ye dossier ci ministre ma min bɛ nafoloko kunna ministre min bɛ nafoloko kunna ka kɛɲɛ ni coup d'état min kɛra août kalo tile 18 san 2020 ale yɛrɛ ye fɛn dossier in bɛɛ ta k'a ci ministère de l'équipement et des transports ma o labana k'a di entrepôt du Mali ɲɛmaw ma k'a fɔ wari tɛ jamana wagande kɔnɔ o tuma u ka wari ninnu sara baarakɛlaw ye Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ko kɔni gulonnen bɛ fɛn min ye wulikajɔ olu bɛ sen na a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min kɔni ye agent ye u nana wulikajɔ kɛ fɛn min ye saisie des comptes bancaires fɛn min ye entrepôt de Mali a ka wari bɛ yɔrɔ yɔrɔ banque la u taara da a bɛɛ lajɛlen la k'u ka wari de ka sara ko nana gɛlɛya Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ lettre ciw nana caya direction générale du contentieux de l'État ale kɔni ye wulikajɔ kɛ a kɛra ala faranga ye mars kalo saisie nana wuli Sɛbɛnnikɛla ko a ko o kɔfɛ affaire dɔ wɛrɛ nana wuli o bɛ Mali météo ale bi baara
kɛ ministère des transports ka cakɛda dɔ don o nana wuli ale ka bolofara min bɛ jɛma sabula jamana yɛrɛ ye appel d'offre de kɛ ka yɔrɔ dɔ ɲini assemblée nationale kɛlen k'a laɲini k'a fɔ Mali météo a ka bolofara ka sigi cercle la sɛbɛnnikɛla ko o dugukolo ɲini nana daminɛ jamana yɛrɛ a ye n'i y'a mɛn utilité publique a y'o sɛbɛn bɔ k'o di Mali météo ma décision min n'o ye numéro 11/0011 min kɛra janvier kalo tile 25 san 2011 o nana kɛ sɛbɛn ye o sɛbɛn yɛrɛ kɛra sababu ye Mali météo so nana jɔ o suma ko dugumajɛ maa dɔ wulila k'a fɔ yen kɔni y'olu fa dugukolo ye ni ka jamana kiri fɛn min ye maître Ousmane Demba Diallo ale bilar'o kiri ɲɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko binali o nana ka na jo di olu ma sabula fɛn min ye chèque na Laasana Sisako olu minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don jɛma ma olu y'a jira k'a fɔ u fa dugukolo don o tuma k'a ka bɔsi ni maa ninnu na n'o ye Mali météo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kiri nana dagoya Mali météo la tuguni fɛn min ye maître Fafere Kamara ye o nana sɛbɛnni kɛ ka ci Mali météo ma k'a fɔ u ka gɛn ka bɔ yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye ministère des transports ye o nana bɔgɔ fure sɛbɛnnikɛla ko wɛrɛ nana don tribunal administratif la Kayi o ko kama ko kiri nana seni ka seni jamana yɛrɛ perdira o yɔrɔ la tuguni fɛn min ye ministère ye perdira ye u kan ka nafolo basara ye wala u ka fɛn min ye Mali météo k'a ci k'a bɔgɔ bɛ cɛ ka bɔ ninnu ka dugukolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa b'i yɛrɛ la ɲininka jamana yɛrɛ n'o ye Mali faso ye ani maanin kelen mana bila ɲɔgɔn na kiri la fɛn bɛɛ de bi kɛ walasa faso ka perdi maanin kelen ka gagner o jugu jumɛn ani jaana jugu jumɛn de bɛ yen minnu kɛlen bɛ ka jamana yɛrɛ janfa ni k'a coron ka jigin dingɛ kɔnɔ o tuma o ɲɛ ka ɲini joona n'o tɛ juru min bɛ jamana na jamana condamnelen bɛ ko minnu na n'a fɔra Mali ka nin bɛɛ juru sara a dɔ bɛ dɔ la forokoni bɛ to a dogo sara la kunnafoni la ɲe an ye min zalo ka bɔ la sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la e ko waati ma se Amadu Ali Konare waati n'a ka danganiyaw bɛ ɲɔgɔn na bi ta an b'a bila yan